kai ko bolo dala ba magati mo ko wolonfila koninka aiwa an bali mo obisimle an ka kabako keneka bi kabako mbambulo ka da kuluka odi ka fo ko mi e février kalo clé nani fo ata bla février kalo clé kontola ko bara do sen fe kerengena na kai deuxième arrondissement finitugu ale ni di pulu fana finitugu jera ka bara do ke bara mu okun honna la ko uksera ka bolo kari ma wolonfila kan ne ulu koni kumbolen do bambakatu koni fe aiwa ni ma wolonfila yi aidala ka fo ko ulu ka bara te dore odi ka fo ka Bamako kai Senegal o sira nuna ko ka tamalaw la jo ko ku bolo fon bela jele minewla aiwa ni ma ko fele nunu minele ko aidala ka fo ko telephone chama ne minelula ani mi e bijou ye ani mi ere wari mugu ye no ore kon bita million bi shengi kon bonyo ko konna aiwa amba ira ka fo nunga minani kon masro do refe o de ka fo ko mi ku janvier kalo clé mugwa ale ni wolonfila kono nai ko ani tamala do ne ni e ma do kon ku unya fe no otoyi ko ni ku jekulu do ye ko urusira mi e dipoli ko ni commissariat la unya mo no ku Musa Sarambunu ni ale malien mi sigilendo Amerique jamana kan ko ale kon nana malila ka fo ka beta aka dugula aiwa ko olu kuto utama srafe ma wolonfila kon nana moto taxi kon na ko kana ulu ka tama mobile la jo ko ku bela jelenda ukono kan ko ku bulula fen bela jelem no ula téléphone kon kumbola bijou kon kumbola ani mi e wari kon million kele wa o wari na euro bola dollar kon fana bo ula aiwa ko o temene ga boyen tuguni clé flat bonyo ko ma wara tara tuguni o police so kelena ko wata plenty do kaida ka fo ko ulu fana ka dugu koni barakela aiwa ko ma ko folen ko te mo wore ko o to de magan gaguye ko obebo mi e sambaga ni ale rebe jafunu koni commune kerengena yelimali cercle konna o tienga kuma folena ayeda ka fo ko mi janvier kalo clé mo ani duruye ko ulu ka dugu konna la ko moto taxi tigi ma wolonfila koni taraye ko kata mugu koni ti ulu ka dugula ka ulu bela jelen bagabaga aiwa o bagabaga non koni okunna ko uye marfa koni ti o ga marfa tin ko fe ko udona ka dugu no mo bela jelen ga ma chama be no kuluka bulla telephone minula telephone ni ko marki sugula bela jelen koni bala ani mi re million tan ani sabaye ko bo dugu koni nala aiwa ko kata ko ma kon taro ku tara rom uya ke ina fo ko bambakati wale ina fo ko ma ba fo munu ma ko jihadisi ina fo ko ulu ka baraka tugu uya ke tentori ko uya ke otogoyari la o ni ma ko fone no e maga gaguye ale fana sebendo ka nyafoli ke aiwa o re okumna mi e dibol koni commissariat ale ni abalmake no e kay deuxième arrondissement fana commissariat ko ulu jera ko bolo di nyoko ma ko ka barado koni ke boloda bara in boloda liko ko sabla ko ma chemambe ga ta planti do kayira ka foko ni wali yang mutara ka nyosuma wa umma nu bela jeli ga kuma e kuma kele kayira ka foko ma wulon vlale do ko ube moto taxi la ko wa ko marfo ko no bubulu aiwa ulu ka sega sel kon okumna ayira ka foko février kalo clé saba fo atabla février kalo clé danna ko uye ma fla koni wele aiwa o ma fla nu konte do wore ko u kelen to woye isuba kelen don ye sambala soye ko ulu bela jelen koni ga so me kairi aiwa ku ni ma ko fole nun kon wele kan yingal chem tengu ula kaira ka fogo siga kelen do ula ko ube bingan walta kanyasi mauma tamasro fe aiwa ko sega sega li koni globale a jorula kaira ka foko awoko ulu le noy ni bara nun kon ye aiwa ore kumna uya ida ka foko ulu kelen te ko ulu ni ma woro de kon du aiwa utu nyogon yo ulu to fo ni do to e jibi sali do be o la sadiko do fana be o Igor Barre ani do fana be ko e Lusa Ba Igo Sidibe ani Usumbai ko ale re bollendo folo ale kon mamine nga mamu to fo ra kulu bela jelen kon minara aiwa ni ma ko fele nunu ka eminani kono okunna ayira ka fo ko ulu ka barate dore o de ka fo ko ga damine jema sandare kai diboli o sira konna ko ube etamala ka mobile konna jo ko ku bolo no fembe la jelen konu minola ani ubeta edugu do konna ka kai ura foko ulu e jia juye kata emugu konti ka yendugu na mugo koni baka ka soroka ulu bulu la fembe la jelen konu eminola wa ko onumbe ni bara la ko kamini wakati jan aiwa sega sega litarake ni ma ko fole nunu kon dagairo la munu bore o de ka fo ko marfa denani ni o denan na flabe no ole ale to e fusil mitrailleur ani flawrabe o pistolet automatique ani kagul ubu nyada datuguni mi ani mi finitugu ka teni o fana yerula ani téléphone bisaba ale ni kele wa marki sugubela jelen honi bala ani arranges no e finitugu ka samaraye ko o fana yerula wa ani mi wari mboro ugaso ko o million kele ale ni wa keme ani wa muga ani buruburuni ani mi moto sanili ode nani ni ale olu bela jele marki ujuni ani mi montru ale ni muso barasele ani anyogona chama o chama ne minala ni makofole nunu konna udaga yorola
ayiwa o minɛli ninnu kɔni ka kunna a yira k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɛra nin maa kofɔlen ninnu ka victime ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ye nin maa kofɔlen ninnu ye ko wa ko u tɛ fili olu ma ko olu yɛrɛ de don wa bololafɛn minnu yera u bolo maa caman y'a yira k'a fɔ ko olu ta don maa caman yɛrɛ t'a dir'u ma ayiwa min kɔni ye nin maa 7 ye kɔni ye ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ finitigiw ka bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya di boli kɔni finitigiw wa ko u ka kiiri bɛna tigɛ u ni kiiri min ka kan o bɛ da u kan nka u tɔ kelen dɔ in bɛ yen nɔ n'o tɔgɔ ye Usunba ye ko ale kɔni bolilen don ɲininiw bɛ sen na walasa ale fana bɛ se ka minɛ ka na cogoya min na ayiwa an bala donna ka yira k'a fɔ ni maa 7 olu kɔni ye maa ye olu ka baara kun binnen don bingani fagali ani ka maaw bolofɛnw ɲanagi ka b'u la ani ka kojugu wɛrɛ caman ta ka ɲɛsin maaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya k'u yɛrɛ kɛ i n'a fɔ k'olu ye jihadiste ye u bɛ taa maaw bagabaga u ka sigidaw kɔnɔna olu nɔ minɛlen don kɔni o la ayiwa an bɛ wagati min na ko bi an bɛ se ka yira k'a fɔ ko nin ye tare ka ɲɛsin Kayi ale n'a lamini ma kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu bɛ taama sira la Bamakɔ ani Kayi cɛ nin tɛ ka yira k'a fɔ ko a banna ko nka ko ɲininiw bɛ sen na ka yira k'a fɔ maa minnu ka baara ye nin baara sugu ye an ka jamana kɔnɔ k'u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna minɛ wa min ka n'o ye Usunba ye ale kɔni ka ɲininiw bɛ sen na walasa bolo bɛ se ka da a fana kan cogoya min na ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi kabako ye ka dɔ kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka don wɛrɛ kabako kɛnɛ kan